Maria, danse. Maria, l'amener là. Ah, joli. Comment tu vas dire? Ouais. Mais la saïne n'a pas de Tiens, tu m'as qu'à acheter bien. Et t'es là? Voilà, il eh, t'es même kata en fait, Italia. Et kala era. Ni kaba kota ni kaba kuru chande. E fene me ka ira la ki ba fere. Joyo fe. Ni nya be ko la ko. Dabla ça. Mira bola sugula ni sama. Ne sama una. No, akachara ali ntese kama sugula ala ni kapola. Sebele yere nya na fi bare ko menena ko. Bashi kontea. Basi ko ite. Ni sama dibiso ni ko. Basi be basi te. Ini sama jara ni sa. Keletai. Oh, ni fene jara. Ni fene ni tado. Awo. Oh, ni keletai. Ba ko ke ba do di bore no. Eh, Gogo! Gogo! Namu. Namu bang. Nam? Si. Ma. Pasti. Semua. Juste ya. Mramso. Namba. Ne ba dɔn a tɛ laban nin kɔ n b'a dɔn a tɛ laban nin kɔ tigi a y'a fɔ wa a y'a kɛ ne mɔden ne jigi dalen don mɔden min kan n ko ne bɛna mɔden ye ɲɛ la n'a fɔra ko k'o ko kisantan n kɔni bɛ min dɔn n bɛ min dɔn mɔgɔ fagala ka to ne kan dunu kɔnɔ yan walahi a tɛ kɛ ɲɛ tɛ kɛcogo yɛrɛ la fiyewu ni den ni ɲɔgɔn ma ɲini k'a la nɔrɔ fɛn min b'a k'a ɲɔgɔnna ye ale ye du nin kɔnɔ yan ne ye du nin kɔnɔ yan a tɛ kɛ fiyewu taa wele ka na diyan. No, koi tadi mo kosi. Ane mo ko warate ang koi. Mango kon du jarane magoro ne ke bare ko melela. Jaranya ko. Dibisugo. Okay. Bana sa. Maria, la sagila lo sawana. Sagi du ni wonte. Ijo nga sagi bla nga jiro se tambe mi lo bare. Isabar sa. Ne de ko ki te baraka la soni kono ya. Min be to e ka fo abebe ke de ka di e mo. Mi lo wale menena ko pe. Kumba. Wi ye ji sor kana Italia. Italia suka. Irogba. Atolia don kanja. Kabi ka di tantani. Tu ma di ko. Ikati. Sini. Nyam. Kenin ta kai table. Jarani sa. Na bore ga bla kata tiso kana mena ngama ngoro ku. Kanti ko ka. Bashi to la sa.
problème foyi t'o la yan wa a bɛɛ bɛ kɛ de k'a d'i ma. Mɔgɔ kun pɛrɛn don k'i ka den fɛnw bɛɛ labɛn k'o bila o den selen sɔrɔli bɔ waati ma o ka sɔrɔ ka mana faga ten tɔ. E k'i sabari sa. Ne tɛ se ka to yan ni kan dɛ walayi. Mbrɔn nana. I sigi. N k'i sigi nin yɔrɔ nin na yan. I sigi nin yɔrɔ nin na yan. I y'a fɛ k'i magɛrɛ n buramuso la ka fɛ la o la. Ne ko i nalen ne k'i ma ɲininka fɔlɔ. I ni n den nalen wa? Mbrɔn ni den tun bɛ sɔrɔ ni ɲinini ye. Gogo tun bɛ na sɔrɔ ne ye sofa den ɲinini ma. Nka o fɛn tɛ denko de. Ni den bɛ sɔrɔ ni ɲinini ye walima ni den tɛ sɔrɔ ni ɲinini ye e b'o dɔn sisan tigi e b'o dɔn sisan. Cɛ ni muso si la o tɛ denko laɲini ni o tɛ ɲinini ni o tɛ ɲinini ni. Mbrɔn e ko min taara ko ne ka to ɲinini n kan b'o de ma. Min taara wo I mana ni min wo e bɛ nin bɛɛ de ɲini kara a ka la nɔrɔ. E tɛ den wolola nalen I ko k'i ɲɛ tara o fɛnɛ den de. N buramuso walahi ne bɛ ko yir'e la nin denko nin na I ma sigi ni min fo ka t'e sa e sa walahi hali e bɛrɛ fidalasiri ye mɔgɔ min bolo e b'o tigi la de. Mbrɔn e hakili bɔr'la kojugu. Ça fait fa don ne do. Fa ma don. Ai ko fa don ne do. Mais n tɛ jigi la. Barisa I sigilen ka fɛn min kɔnɔ ni m'o sɔrɔ. N buramuso ça fait fa don ne do quoi. Han? Fa don ne la. Han? Fa don ne la. Mbrɔn koyi. Fa don ne la. Ba gabakuru filɛ sa ni ka filimu ban dɔrɔn a ka filimu ban a ka filimu ban siɲɛ kelen sa. Fa don ne la. Han? Ni wala ni kɔba ma bɔ n na a bɛ ka kule hali sa a kan ka. I la n ka wele ta da. I da k'a makɔnɔ subaga muso ɲɛgɔ muso tere jugu den wolobali a makɔnɔ. I b'a dɔn Zeni k'a fɔ ko subagaya man ɲi. A taara min? A bolilen ka taa o. Mbrɔn e yɛrɛ fɛnɛ ma nin juguya dɔɔni dɛ. I kun kan ka ni sen kelen kari k'a bolo kelen kari. Ni fo ne ka don I sogo dɔ jira k'a dun de a k'a lɔn ni mɔgɔ sogo dun ka di walima n'a man di a fɛnɛ k'a lɔn de. A taara fantan fɛ fɔlɔ. A bolilen tɛ ka taa yan fɛ ne tɛna se k'a minɛ o. Hɛn de ko ne kasa dani. N kɔni ko ma bɔ nin na hali sa dɛ ne sago ma kɛ. Ko n bolo ka dimi ko tɛ n t'a fɛ ka kun ci kama. E tɛna se ka tiɲɛ fɔ I denkɛ ɲɛna e denkɛ bɛna a muso in ye dɔrɔn a bɛ yɛlɛ misɛnnin I b'a fɔ den ci. Ne ni fa ye jɛnɛ yɛrɛ min fɔlɔ. Amadija min. A bɔlen dɛ t'a la a tagalen yɔrɔ min na. Walayi furu ni yɛrɛ nege tɛ ne la. Amadija e tɛ baara kɛ kelen. I ye muso ma si la ten fu I tɛ se ka ko bɔ muso bolo. Ne kɔni ta kun tɛ fu ye dɛ ne ta don ne da la walayi subaga de ye ne ta faga. Taa bɔ so kɔnɔ ni Madujan bɛ ko ne ko ka kɛ. A bɔlen o. Madu bɛ bɔ ten fɛnɛ a t'a sara ne la. Est-ce que o ka ɲi wa? Depuis nin ko kɛra fɔ bi ne ma kuma e denkɛ fɛ parce que depuis n'a kɛra fɔ bi denkɛ nin tɛ ka jate ko nin ko kɛra du kɔnɔ yan nɔ. Ne tɔ ne bɛ kuma o fɛ kun min na ne jigi tɛ mɔgɔ si yan ni e tɛ. Ne ma ko bɔ nin ko la kɔni ani Batɔma ni Batɔma ma ko bɔ nin ko la e ma ko bɔ nin na ba ne sigi kun ye aw de ye yan walayi. Buramuso e ka nin ko to ne ma sa walahi nin den ɲɔgɔn bɛ ɲini k'a la nɔrɔ. Walima nin den bɛ ɲini k'a la nɔrɔ walima a cɛ ka kɔnɔ la jagoya k'o den sɔrɔ. Ayi o kuma bɔ a la nin ka den sɔrɔ. A t'a sɔrɔ sɔrɔ cogo tɛ nin na san joli Buramuso e k'a dɔn ka bari san joli han. Mbrɔn e fɛnɛ ye ka kuma tiɲɛ dɛ e nin ka den sɔrɔ. U bɛ ka n ka ɲɔ sɔrɔ I la fu ka n ka dumuni kɛ fu cɛ t'a ɲɛ ye muso t'a ɲɛ ye ni sɔnja tɛ ban walahi a sɔnja tɛ ban mais muso nin a tɛ to yan a n'a bɛ taa ni Madu ko k'a tɛ ɲɛ quoi ni Madu bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Ni ko kɔni ma bɔ nin na walahi ne tɛ to yan. E ka to ta sa. Walahi fo ko ka bɔ nin na sinon ne tɛ to yan. I ɲɛ o la dɛ. E k'i la k'i reposer i ka to ma i lafiya i ka to ma.
ala fitinya jone kumbala tensa itaro wone baranya ni dengo ina nega dengo limania ala o kuna ne mabi ne dogom so fana de soro ala e masikinye jone la kanene ngama ima ko jate ne ala ko de o ge de balo tay ala ele na do fara de kungola tu de fatura de kungo betara ga dane kuma kuntugu ala ngera shuba ka so de shuado ala ne ngera korai o e gala tige ala ne ngera nyengo ebi o sabu ge dengo ni ala ne tu sera ga denge balo fe ne ga nyani mbendo ya ne do nga nyagala do franga nyani nga Maria, itu dua lain. Kita kasih masa. Imaku. Gimana beli lagi ni now? Ini ada jauh boleh amat asik. Gimana beli ni nara? Kita marinya je. Nanti tasu. Angkat tasu sah. Nanti saya tasu. Isabare. Furuka galan ni mai sabare. Marja. Nam. Nyashi enjule au bene gengane kwa kadu. Uma. Ni ne mo ke. Rabado ko simai. Eki sabare ye na angata so. Isabare era de wuli angata. Ne be bonu boy na chokodi.